ko kan kibaruyaw la sa fala ye an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen. Burkina Faso olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan a fɔ ma ko Badinogo o bɔko sabanan ye nin ye maa 2,610 n'o ye VDPw ye nka ninnu ta nana kɛ sɛnɛ ye muso ye 376 ye u bɛɛ lajɛlen u ka nana jɔ ka yira jamana ɲɛmaaw la min ye dunkafa ka sabati Burkina kɔnɔna na u ka kalanw ye taliko la faso dɔɔni jamana dɔɔni ani sɛnɛ dɔɔni ka taa se Wolomasiri Taba ka baara kɛcogo ma min ye sɛnɛkɛkow dɔɔni nin jɛkulu sabanan in sa a yɛrɛ ka kumalase la n'o ye Usumani Jana ye a y'a yira sa ka fɔ ko na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ka se ka wulikajɔ sɔrɔ ko in na Marɔkukaw y'a yira kununko ko min ye Banbanci wɛrɛ n'u ka walikɛbaa dɔw ye u ye olu minɛ u ka dugu kɔnɔna na maa 6 ɲɔgɔnna k'u tun b'u ka togodaw kɔnɔna na u labɛnnen kun don ka binkaliw olu boloda Egyptekaw fɛ yen Italikaw ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye EMI ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Egyptekaw fɛ yen ko gazi kɔni n'o ye gaz naturel ye ko bi kɔgɔden bɛ olu fɛ yen ka kɛ ni Méditerranée kɛrɛfɛla ye Egypte jamana kɔnɔna na min ye nin baara in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ Tɛmisakaw fɛ yen wa a bɛ se ka taa se fo min ye miliyari 2,000 o de ma gazi ale la min ye miliyɔn 130 bariko a bɛ se ka o de bɔ san kɔnɔna na Kamerunkaw fɛ yen mankan wulilen don jamana ɲɛmaaw ye sariya ta sa k'u ka sariya suma k'ale lajɛ k'a falen ka donwɔrɔ k'a la sa min bɛ jamanakuntigi dankan sigi Paul Biya n'ale bɛ fanga la kabini san 1982 k'a bɛ sɔn k'a denkɛ o bila a nɔ na n'o ye Franck Emmanuel Biya ye o kuma kɔni cayalen don Faransiikaw fɛ yen Nicolas Sarkozy ko k'a nimisalenba don kunasini ko sabula ale ye fili kɛ fili min y'a to sa a jɛɲɔgɔnw n'o ye Claude Guéant ale ni Brice Hortefeux a y'olu bilalen minɛ ka taa Libikaw fɛ san 2005 n'olu taara ka taa baaraw kɛ sa maa fɛ maa min n'o ye Kadafi ye fo kana to o kana musaka don ale ka kalata sunkɔrɔma donnoli la san 2007 ko o nimisa b'a la Tirikikaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye Banbanci jɛkulu dɔw minɛ Banbanci jɛkulu minnu n'olu ka minɛli senfɛ sa mugusi kɔni kɛra kosɛbɛ maa kelen o kɔni tora ko in senfɛ min ye maa 2 ye olu joginna waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye Israel ale consulat dalala la Istanbulkaw fɛ yen n'o ye Turki duguba 2nan ye u ka ɲɛmaaw y'o fɔ Donald Trump y'a yira kununko ko kɛlɛ a kun kan ka min kɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka bɔ Amerikikaw fɛ yen ka ɲɛsin Iran ma ko a y'o jɔ dɔgɔkun 2 k'a b'o di ko yaasa min ye marifaciw olu ka dabila nin waleya in kɔni min kɛra waati min na o y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli la min ye a ka bɔlɔlɔsiraw ni nɛgɛjuru siraw ni u ka télévision somaw fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na min ye bɛnkan kɔni u y'a yira sa ko min ye Irankaw ye u fana ka sɔrɔ ka Detroit d'Hormuz dayɛlɛ nka waati kelen min ye gosiliw kɔni bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Iran ma ka bɔ États-Unis ale ni Israël yɔrɔ Katarikaw y'a yira sa ko dugu kɔni yɛrɛ la olu fɛ yen kosɛbɛ Dowakaw fɛ yen min ye mugutikan o bonyana ye kosɛbɛ sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko waati min n'a fɔra ko bɛnkan sigira Israël ale ni Iran ni États-Unis ni Israël ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ko in balala olu la kosɛbɛ bɛn sɔrɔlen kɔfɛ k'olu kɔni ka yɔrɔ ɲagara kosɛbɛ Irankaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko u ni États-Unis bɛnna dɔgɔkun 2 marifajɔ la marifajɔ min na to bɛna Detroit d'Hormuz ale dayɛlɛ baaraw bɛ sen na sa ka se ka nin ko in sinsin cogo min bɛn ni kelenya a bɛ se ka na cogo min na min ye kɛlɛ ɲɛ a bɛ se ka sɔn nɔgɔya cogo min na an sera ka min sɔrɔ sɔgɔmada in na ka da o tulo kan o de ye nin ye falayi an b'an lamɛnbaga cɛ n'a muso bɛɛ